balma annakuma très urgent. Maliens billet jeudi 25 juin 2026. Anya information fla de soro. Information follow ko Assimi Goïta kuka émission mi yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ Mali radio so bɛɛ la an bɛ yɔrɔ na ko bi n'u b'a fɔ ko allo Clédou c'est à dire que ka nɛgɛjuru labila ko malien bɛɛ ka nin hakilinata fɔ Mali ko la o y'a ye Assimi Goïta y'a jelima ka goyi ko wulumusoni bobi u y'o suspend ko kalo 2 ko parce que k'olu bɛ ka règle dɔ violer u y'a ye u bolo ko n'u ye téléphone labila ko malien bɛna taa fɔ de ko vive Assimi Goïta malien u y'o fana suspend ko kana kuma hali wulu ye wowon ci kare kɔnɔ n'a ko ka taa Assimi fɛ o bɛ sɔn ka wulu minɛ ka don kaso la kuma tɛ hadamaden ma malien yɛlɛ ko dɔ fana kɛra bi journaliste Abdou Niang de bɔra malien bɛɛ ka kuma in lamɛn dɛ Abdou Niang de bɔra ko Boubou Mabel ɲɔgɔn fasoden ɲuman tɛ ko Boubou Mabel ɲɔgɔn animateur tɛ Mali bɛɛ ko Boubou Mabel ɲɔgɔn patriote tɛ Mali bɛɛ Abdou Niang bɔra ko kuma de fɔ malien yɛlɛ ko bɛ dugu in kɔnɔ an ka janga Abdou Niang yɛrɛ kuma kana mɛn fɔlɔ malien men da ye men tigi ladi an ka janga na mɛn fɔlɔ Nouvelle ɲɔgɔnna tɛ Mali kɔnɔ communication a y'a lamɛn dɛ ne de b'a f'i ye a ɲɔgɔn communicant ma deli ka na Mali kɔnɔ ni kuma diyara n na n b'a fɔ ne ma deli k'a ye hali Afrique a ɲɔgɔn ye hali Afrique ko farafinna ko bubu ɲɔgɔn tɛ yen communication animation a bɛ ne ɲɛ 1000 fois ko Boubou Mabel b'ale ɲɛ ne tɛ se ka kuma dɔn parce que moi je suis naturellement timide ne tɛ se ka qualité min b'a la o tɛ ne na ne ka force ye mun ye analyse sur ce plan différence dɔ bɛ yen Boubou Mabel filɛ ka min kɛ Angleterre premier ministre ye deuxième guerre mondiale kɔnɔ Churchill n'o ye référence ye monde occidental bɛɛ bolo Churchill ye min fɔ a lamɛnbagaw en temps de guerre la vérité est si précieuse qu'elle doit être protégée par un rempart de mensonges. Ko guerre kɔnɔna la ko tiɲɛ ye fɛn nafama min ye ka se hakɛ min na a kan ka lakana ni nkalon kɔgɔbolo de i bɛ nkalon de don tiɲɛ ɲɛ ka tiɲɛ kisi ni nkalon kɔgɔbolo ye u kana na dankari ka tiɲɛ la parce que kɛlɛ in tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ t'a kɔnɔ tiɲɛ ye mun ye i ka jamana bɛ kisi cogo di i ka jamana b'a ka intérêt sɔrɔ cogo di a ti sɔrɔ malien an ka dɔɔni yɛlɛ fɔlɔ dɛ a m'a fɔ ko Sékou Touré y'a nin fɔ a m'a fɔ ko Thomas Sankara ye nin fɔ a y'a to fɔ parce que olu ye révolutionnaire a taara tubabuw ka président dɔ ka kumakan de ta k'o ye nin fɔ ko Churchill ye jɔn ye o ye Angleterre masakɛ mun tun bɛ deuxième guerre mondiale la olu de y'a farafinna coloniser donc olu ka kumakan ne m'a fɔ an ko nin ye tubabu mɔgɔ de ye a ma fɔ ko Thomas Sankara ye nin fɔ dɛ ayi a ma ko Modibo Keïta nin fɔ dɛ ale bɛ taa tubabu minnu ye farafin jeli min dɛ k'olu ka kumakan k'olu ko ka nkalon tigɛ ko de ka ɲi ko de fasoden ɲumanya ye et puis a bɛ ka mun fana fɔ tuguni a bɛ exemple fana ta France 24 kan n k'o fana mɛn tiɲɛ kan parce que kɛlɛ in tɛ tiɲɛ ye e bɛ ka kɛlɛ ni min ye tiɲɛ tɛ fo k'i sa i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ni n'i yɛrɛ dɛmɛ ni fɛɛrɛ wɛrɛ ye a y'a lamɛn dɛ i b'i ka tiɲɛ de kisi ni nkalon kɔgɔbolo ye Churchill de ye nin fɔ a t'a fɔ ko Sékou Touré nin fɔ dɛ université baw la n'an ka docteur baw bɛ taa kalan kɛ hali an ka armée stratégique baw bɛ taa kalan ka tila ka n'olu ci an bɛna bugu kɛ fasoden jugu ye walima k'o danbe tanya ko parce que k'o ye kuma dɔ fɔ ko est-ce que France 24 ninnu bɛ nkalon sugu min tigɛ tile kɔnɔ mɔgɔ bɛ se k'a jate voilà merci olu ye nkalon tigɛ ale bɛ ka exemple ta mɔgɔ kan k'olu bɛ nkalon tigɛ donc ni France 24 bɛ nkalon tigɛ kɔrɔ ko Boubou fana ka tigɛ a ye exemple ta a ma exemple ta Irisila kan
ama exemple ta Chine kan ama exemple ta Iran kan munu ye révolution jamana ye Abdou Niang ma exemple ta Chika ay exemple ta France ani Angleterre de kan o te fly o ba ira d'abord lui tubabu di o lui impérialiste di kol ko ne kan kale fana bota no de fana ngo chebe bona yere ko abulu ka be kudon akumana ka ira awla di ka ale impérialiste di ngalon tegela ngalon yere haram yale du anga dambela ngalon haram yale du Sunjata ye mande tigiya ka man ngalon tege Sunjata la bataille de Kirna kera tiɲɛ kan Sunjata gagnera a man ngalon tege Modibo Keita Mali mara a man ngalon tege an y'an ka kɛlɛbaw kɛ k'an ka indépendance sɔrɔ an y'a kɛ tiɲɛ de kan an ma kɛ ngalon kan ni tubabuw bɛ taga wali jamanaw ci ngalon kan ni e ko bubu e bɛ bubu n'olu comparer e bɛ ka bubu ni mɔgɔ min comparer d'abord comparaison t'u ni ɲɔgɔn cɛ bubu ye vidéo man di e bɛ ka ni mɔgɔ min comparer o ye jamana faama di et puis faama min fana don impérialiste de don u t'an farafinw fɛ olu d'an coloniser k'an faw faga k'an baw faga olu ka tila ka kumakan dɔ fɔ e ka tila k'i disi gosi n'o ko de ka ɲi o b'a yira ko ni ye jɔn de koyi n y'o de fana ko nin ye jɔn ye tubabu jɔn de Abdou Niang ye o kelen ye filanan fana mun ye tuguni o tubabuw n'u ka ko bɛɛ France 24 RFI i t'u ye ka t'i sigi k'u ka message bɔ u ka jamanadenw kan olu bɛ bɔ an finmanw de contre la Boubou Mabel ye ngalon dɔrɔn maliyɛn joli la est-ce que Boubou Mabel ka kɛlɛ ye Faransi ko kɛlɛ de ye ayi Boubou Mabel ka kɛlɛ tɛ ka impérialiste kɛlɛ Boubou Mabel bɛ de ka ngalon tigɛ kan dɔrɔn maliyɛnw na quoi c'est à dire Boubou Mabel bɛ ka maliyɛnw de kɛlɛ a tɛ ka minnu bɛ ka Mali kɛlɛ a tɛ k'olu kɛlɛ dɛ a bɛ non seulement mɔgɔ min tɛ Mali fɛ a tɛ k'olu kɛlɛ dɛ mɔgɔ minnu ko Assimi Goïta k'a ma sɔn ye ale ye ngalon tigɛ ka nɔrɔ a bɛɛ la donc ngalon tigɛ u b'a dɔn u bɛ ngalon kan u bɛ fɛ ka ngalon de don maliyɛnw kunna ka ngalon c'est à dire que ka ngalon officialiser ka ngalon don bɛɛ kunna ko ngalon de ka ɲi aw bolo ko maliyɛn kalanbali tɛ yan maliyɛn bɛɛ bɛ hali maliyɛn ma taa ekɔli la a b'a dɔn ko ngalon haramuyalen don Iran ni Amérique ka kɛlɛ la a ye taa Iraniyɛnw ka communication lajɛ wallahi billahi hali ni Iran ka mɔgɔ fagara a b'a fɔ ko tiɲɛ don Iran ka gidi fagara don min na a fagara don min a ma tɛmɛ hali heure dama ma kan o bɔra ka annoncer k'a sara u y'a annoncer k'a sara u ka jamana ɲɛmɔgɔba gidiba a sara dɔrɔn o y'a fɔ u ka yɔrɔ dɔ perdre la u ko Iran tilala k'a fɔ ko diɲɛ journaliste ka na ko k'olu ka dugu filmer Iran kelen mun ye Amérique bɔ k'a bin dugu ma Iran ɲa diɲɛ journaliste le he a ye n'an ka dugu filmer hali n'a cira a y'a yira aw bɛ se ka kɛ révolutionnaire ka tɛmɛ o kan aw ka hɔrɔn kolonya aw ka malangolonya aw bɛ fɛ k'o de yira k'o de ye fasoden ɲumanya awa o tɛ don an kunkolo la France 24 RFI olu tɛ ka Faransi ka denw kɛlɛ o e bɛ Boubou Mabel ni mɔgɔ minnu comparer olu tɛ k'u ka jamanadenw kɛlɛ o olu bɛ k'anw de kɛlɛ k'u ka intérêt ɲini aw ɲɛsilen to ma Abdou Niang aw ɲɛsilen t'olu ma dɛ Abdou Niang ni Boubou aw bɛ ka maliyɛnw de kɛlɛ Abdou Niang bɛ ka Mali sulamaw de kɛlɛ tɛ ka tubabuw kɛlɛ ni Abdou Niang ye sorti tan kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ baselen bɛ maliyɛn denw de kan a ye bɛɛ kɛ jihadiste a bɛɛ kɛ nkalon a ye mɔgɔlangolo de don quoi a t'ali maloya ɲɔgɔn cɛkɔrɔba n'a tɛ nin ka kɛ mɔdentigi k'i sigi ngalon tigɛ la ko ngalon de ka ɲi ngalon y'a to ni fɛngɛ Hitler binna Hitler ka ministre de la défense la ko Frank de Bello an taara jɔn de o de tun bɛ ngalon tigɛ hali ni Allemand bɛ ka perdre a b'a ko ayi ko Allemand bɛ ka gagner a y'a to la président yɛrɛ t'a dɔn a ka armée bɛ niveau min na u ye ngalon tigɛ ka Hitler bila problème Hitler y'a dɔn don min k'a ye kɛlɛ perdre o ka sɔrɔ Irisiw ye Berlin minɛ déjà Américains y'a fankelen minɛ Français bɛ yen déjà o don de a y'a dɔn ngalon de don ngalon de tigɛra ngalon y'a to ni Allemagne président perdre la awa tiɲɛ o de bɛ laban an mɔgɔw y'o fɔ o bɛ kuranɛ kɔnɔ o bɛ bibulu kɔnɔ aw hɔrɔnkolon denw tɛ na k'a bɛ n'a ka ngalon tigɛ denya k'a bɛ n'o sinsin k'o don mɔgɔ si kunkolo la n'a bɛ ngalon tigɛ a ye ngalon tigɛ k'a nɔrɔ Faransi la aw ka ngalon bɛ nɔrɔ maliyɛn denw de la aw ni Faransi ka système tɛ kelen ye Faransi bɛ ngalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de la k'a yɛrɛ ka intérêt ɲini mais aw bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ olu bɛ ka maliyɛnw de soin Mali zonbaw Mali détournekɛlaw Mali janfabagaw aw n'olu de ka di kuma bɛɛ aw bɛ se k'aw n'olu comparer
honte à vous, Abdou Niang. Atali Malouya. Qu'on est journaliste. Eh Allah. Ah, boula, comment pas de faute en couille. Qu'on est mon Abdou Niang n'a jamais yélé. Malaya Gambe. Allah,